kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan nemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم التنادي. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. تنمي علي ألمي فون سيرا جيكاني محمد المصطفى تشيلي كاكي هنا جيه بلا جليني أمكي سينما دلي ألافي ألاكوكي دانفي وناسون هرمانكا أني أصود نيسان مو أني أكا صحابا نيمو أني جو نيمان فنو فنيو تغو نيوغا ني بارا نيمان كليه ألاكا نيني أو فرا أو جماكولو سانمانكا كسانغاني سيدو رسولي بانغليه مومني نيماني دوسكو نيمان تكي كلينغلي نا بلا جلينكا على بركة كنيسوديا وكما أنا تشكربا الشيخ الفاضل بدر علي تراوري ni aleti ma dogolenye Burkina Faso jamana konnana doninko binankuka femye ahalul beutu onyema bado noye alakira sanu abona sanu o kanumba jamakulu anu la fasali jamakulu anu bonya yirali jiena onyema bado Burkina Faso jamana konnana sanwosa abe faranyogongali ke balima oni sindiula ka Muhammadul Mustafa ka bangeli ni sodiake nyine ala sona mauludu baraw bela jelinkera ka be novembre kalo legalema samba fla ani muka ani duru kena mini a shereyara Burkina Faso jamana doni bagaw baw bela jelen fe tabulo mabo tabulo la alhamdulillah baran nu yere nu donani alquran sanman kalani kene konnana a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim awalam يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وأبى الظالمون إلا كفورا صدق الله العظيم. Otemelen kofe amba Sayyida Aminata Ouedraogo alebe boka discours kala kenen konnana. Alhamdulillah allazi yakhluqu wa yakhtar. اختار سيدنا محمدا وجعله في خير خلقه وأفضلهم وأكملهم وأشرفهم ثم خصصه بأهل البيت لم يجعل لهم في وجود مثيلة ولا في خلق شبيها حيث قرن طاعته بطاعتهم فقال عز من قائل يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فهم أولو الأمر الذين فرض الله طاعتهم وخصصهم بذلك دون الخلق أجمعين من ولاهم فقد والى رسول الله ومن آداهم فقد آدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده المنتجب ورسوله المصطفى أرسله بالهدى والدين الحق ليظهر على دين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وزد عليه وآله الطاهرين وبعد سماحة الشيخ الإمام الفاضل محمد الأمين جنبو وأخواته آل جنبو قرماء الأجلاء حفظهم الله سماحة الشيخ الإمام الفاضل
Badruddin Nuruddin محيي مذهب أهل البيت علي بدر التراوري ومشايخ الكرام ومن تباعهم أهل البيت سماحة الشيخ نور يباو من يانغلو سماحة الشيخ شيخ جيري من وينزنفيل سماحة الشيخ الإمامنا حامد سوادو أيها الحفل الكريم أحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله مباركة طيبة أهلا وسهلا بكم في هذا المولد الشريف دورة 29. Kene in den fa ka korofo bi soro ka tuko ola femye Monsieur Blaise abora ka faida caman di amma kuma nafamaw caman lasira a fɛ a ka dantigɛliw senfɛ an ka jɛ an ka sɔrɔliw ɲɛmada. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. Ni mɔgɔ dɔ y'i tɔgɔ mɛn ko Blaise a bi mɔgɔw hakiliw wasi-wasi. Kosɛbɛ. Mɛ n bi yafama deli kɛ karamɔgɔw fɛ. Kosɛbɛ. N'aw ka jɛ ye ka mɔgɔ bɔ fili la. Kosɛbɛ. Ne ye lobi le. Kosɛbɛ. Lobi. Mɛ n ye diinɛ filɛ Bible kɔnɔ. Naamu. Ka église bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan. Kosɛbɛ. Ka taa sɔrɔ. Naamu. Yɔrɔ dɔ bɛ Bible kɔnɔ. Naamu. N yaalala chrétien ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛ. Kosɛbɛ. K'o ɲininka a kɔrɔ la. Naamu. U ye kɔrɔ min di yan. Naamu. N taara jaabi sɔrɔ kuranna le kɔnɔ. Allah. Sallu ala Muhammadin wa alihi. Kosɛbɛ. Ah. Ale yɔrɔ nin de b'a f'i ɲɛna o. Nabila Isa y'a fɔ o ɲɛna a ko la route large et spacieuse conduit à la destruction. Mais la route qui resserre mène à la vie éternelle. Empruntez-la, car je m'en vais, c'est le Père qui est aussi votre Père. A ko sira min ka bon a wagan no a bɛ taa ni mɔgɔ ye dingɛ kɔnɔ nka sira koronin bɛ na a y'ale sira in ta ale sira in de bɛ taa ni ye ɲɛnamaya banbali la n tatɔ filɛ nin ye fa Ala fɛ min y'aw fana tigi ye. Nabila Isa le ko ten donc an y'ale sira nin ɲini k'a ɲini k'an taara sɔrɔ silamɛya kira nɛɛma ni kisi b'a ye a nana ni sira min ye a ko pour que i ka se ka gbɛrɛ Ala la f'i ka saniya sira nin filɛ a ye min fɔ ɲɛna ko sira nin kɔnɔ n'i y'a ta yɔrɔ dɔw bɛ yen i tɛ se k'a kɛ ale sira nin de bɛ taa n'i ye ɲɛnamaya banbali la an y'ale sɔrɔ silamɛya le kɔnɔ donc donc y'a yala an ka mɔgɔw fɛ n bangebagaw fɛ n ko ne ye kuranna yɔrɔ dɔ filɛ n y'a sɔrɔ a b'a kɔnɔ ko karabari tɛ diinɛ na d'accord ni karabari tɛ diinɛ na ne ma karaba ka to kerecɛnya kɔnɔ n ma wajibiya fana ko n kana silamɛya kɔnɔ mais ni k'i bɛ sira tilennin ta ni k'i bɛ sira koronin ta pour que ka se ɲɛnamaya banbali la wajibi lo i ma i ka na silamɛya kɔnɔ donc a ye yafa n ma n ka na silamɛya kɔnɔ. n y'a sɔrɔ fana minnu ye silamɛw ye minnu y'a faamu o dɔw b'a fɔ ko minnu bɛ bibili kalanna ko kafiriw lo ko mɔgɔ bɔnɛnenw lo ne ko non ni mɔgɔ sera université la kan'a fɔ ko ka CPN datugu silamɛw bɛ université le la a kana fɔ ka université datugu a y'a to u ka CPN datugu a y'a to u ka kalan n'o y'a kalan o bɛna faamu o bɛna an sɔrɔ sira kilennin nin kan. Ni ne bɔnni ye chrétien kɔnɔ ka na silamɛya la d'accord hali bi n bɛ dugawu y'ala aw fɛ ne ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen ni ne dɔgɔninw ni kɔrɔw la n'o m'a faamu a ye sama ni dugawu ye a ye n dɛmɛ ni dugawu ye ka silamɛya ɲɛfɔli sabati ni nɛnkun kan n ka se ka o kanda ka na n'o ye silamɛya kɔnɔ parce que n b'a dɔn tiɲɛ de b'o yɔrɔ la.
Quand sɔrɔ ni kɛnɛ ni kan yan o ko ni ba y'i si dun a bɛ baraka la fɔɲɔ ye min y'a ben an ma karamɔgɔcɛba fo a n'a karamɔgɔ ɲɔgɔnw bɛɛ parce que n'an y'o sigi ni ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tan an bɛ se ka taa an disi gosi n'an ka silamɛya ye mɔgɔ mun b'a faamu olu bɛ fara-fara don silamɛya la mais n'an y'aw ye tan n'an taara an b'a fɔ ɲɛna an ɲɛ taara an bɛn don cogo min na wa hali bi Ala ka dɔ fara a ka bɛn kan. Capitaine Ibrahim Traoré ko a ko Burkinabɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ Kra yi a fɔ an ɲɛna cogo min na ko an ka jurujan kelen min minɛ silamɛya kɔnɔ a ko Burkinabɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ ten. Ja kira ka jurujan kelen k'a di silamɛw ma k'o k'a minɛ nin ja a bɛ bɛɛ le nafa o le ko Kra ye sɔli hinɛ le ka di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a ka kumakan nin filɛ capitaine nana a y'o kumakan nin fɔ an ɲɛna a ko an ka jurujan kelen minɛ a ko an kana wolomani kɛ siya ko la diinɛ ko la cɛya ko la musoya ko an kana wolomani kɛ k'an bɛɛ k'a fɔ ko an ye Burkinabɛw le ko Burkina hɛrɛ bɛɛ dama kan kan ma. Ko n ka bɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn nana nin kɛnɛ nin kan ko k'aw bɛɛ fo k'aw barika la a fɔra ko ka Kadi Ture n'a ka jamaw bɛɛ lajɛlen fo kɔkɔkanw y'ale bonya k'ale karama ka marraine ta ka d'a ma k'ale ka dɔgɔ ka sigi yan ka nin kuma nin fɔ ale bɛ Ala fo ka Ala barika la mɔgɔ bɛɛ tɛ ni kunnadiya nin sɔrɔ Ala ni ce a fori filanan ko ka Seku Badara Ali Traoré fo ko a Traoré bi a Traoré sini ko ale bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ min y'ale cɛ ɲɛnama ye Ala ka si ni kɛnɛya kalifara a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ ko Ala k'o bolo mɛn nin na k'Ala k'o kankɔrɔta Ala k'a kan to a ye Ala ka si ni kɛnɛya di ka barika don a ka somɔgɔw la ka barika don denbaya la ko karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin kɛnɛ nin kan n'a ko a bɛ bɛɛ tɔgɔ ta kelen kelen ko k'o bɛɛ fo saganɔgɔlakan ninnu k'o bɛɛ fo ka kɔkɔkanw bɛɛ lajɛlen fo jirelakanw ko k'o fo ko ka ɲangolokakanw bɛɛ fo a ye caman di a ko ka parrain yɛrɛ fo parrain min bɔra ka kumakan diman fɔ k'a ni cɛ ani baraji ko Ala ka silamɛya caya ko ka jɛnɛpɔlakaw bɛɛ lajɛlen fo k'o jɛnɛpɔ k'Ala k'o mɛn na kuranna kalan saba kuranna kalan o y'a to an ɲɔgɔn na ko Ala ka barika don ka kuranna kalan na Ala. Nin waati in de la a Sheikh Al-Fadil Badara Ali Traoré a yɛrɛ bɔra ka kɔrɔfɔw ta ka waleɲumandɔn fɔli ta ka ɲɛsin nabaga jama bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn y'a dɛmɛ baara in na ni ka sɔrɔ ka a datu a ka dakun na n'o de bɛ tali kɛ Ahlul Beitu fisamantiya a n'u kɔrɔtali danfɛn tɔw kan dalilu minnu b'a la alikuranɛ sanuman kɔnɔna na cibaa sanu a ka kumakan sanumanw kɔnɔna na ni an b'a fɔ hadisaw a ye walawalali caman di an ma kɛnɛ in kɔnɔna na miiri ani taasi kuma caman lasera Sheikh Badara Ali Traoré fɛ a ka kɔrɔfɔw senfɛ ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin tanga ɲini masa Allahu ta'ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ka ɲɔgɔn hakili jigi an b'a daminɛ ni Allahu ta'ala tɔgɔ barakaman ye bismillahirrahmanirrahim. Ka sɔli caman kɛ an kuntigi Muhammad ana ka somɔgɔ sanumanw bɛɛ lajɛlen kan. Masa Allahu ta'ala subhanahu wa ta'ala huwa azaliyun yani daminɛti Allahu ta'ala la subhanahu wa ta'ala. O masaba kelen huwa abadiyun labanti masa Allahu ta'ala ka masayara subhanahu wa ta'ala. Azaliyun aleni abadiyun na fila fala ɲɔgɔn kan a bɛ taa kɛ sarmadiyun Allahu sarmadiyun daminɛ tɛ a ka masayara labanti a ka masayara. Danfɛn tɔ bɛɛ an bɛɛ ani jinɛw bɛɛ ani mɛlɛkɛw ni danfɛn tɔ bɛɛ daminɛ bɛ anw na laban bɛ anw fɛnɛ na. N'a fɔra k'i ka masa tando e min daminɛ b'i la laban b'i la n'a fɔra k'i ka masaba tando masa min daminɛ t'a la laban t'a la
ni tanoli ke chugo chugo ma fui le fo ora yambara be kene ngania le ye niyatul mu'min ablagu min amali ngania tani be katme bara yeleka ngania mimbe ona kamasa tanoli dafalila miti meni be ka kamalia o ngania le be ona halna yasro nema se kufo o tanoli mi na korota la abi digini bashiri anga jamana kan Burkina Faso yarabe ala koke abi digini hakili nyuman chama ye ni miriya chama ka afara anga presidenta kan Capitaine Ibrahim Traoré yarabe ala koke amen ka digini kishini bashiri ni noya Burkina Faso Mali Niger dafe dugu bela jeni an islami dugu bela jeni yarabe ala koke ami masa tanoli suya bela jeni na kanema ni swali chama ke an kuntri Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam an kuntri Muhammad al-Mustafa nanga mukma kan babu flalu ababu kilingeni be sukulunye chama le bara amsi akuma kuntri Muhammad kan Muhammad ibn Abdullah obabu be Muhammad Abdullah obabu fnabi Muhammad ibn Abdullah nikmana uchoyala obabu nkono mchama ba famuya na Muhammad Abdullah nima faratika kuma obabu nkono mwodo bisungeke mushriku yi ale babu ni abi yoromina oleye manzilatun bayna manzilatayn la place intermédiaire ala karaka place ayi danfɛnw ka place sago abi danfɛnya sanfɛ akafsa ni danfɛn bɛɛ ye ama se ala place le ma abi camancɛ la a tɛmɛna danfɛnya kan mais ama se ala place ma place intermédiaire manzilun bayna manzilatayn ala karaka place ni nanga mi don o babu yin kono mɔgɔ caman bi sɔn ka fɔ ko i kɛra mushriku ye ame Allah Ta'ala tando subhanahu wa ta'ala kala tando likoro bela jenika kasali ala kara sumu kan Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala ayimun kanu fardaya qur'ana kono ankan Allah Ta'ala ya ka ta'atu makurunu ka ta'atu ko angason ahlul bait ma alayhimus salam ahlul bait kadamne Imam Ali amba Fatima Zahra al-Hasan wal-Hussein Ali Zain al-Abidin Muhammad al-Baqir Ja'far Sadiq Musa al-Kazim Ali Rida Muhammad al-Jawad Ali al-Hadi al-Hasan al-Askari wa Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu al-Sharif ala zikrihim al-Sharif صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد إمام تنفلا وبا مسو أولي أنبا فاطمة الزهراء على كرا صلى الله عليه وآله وسلم أكاديم سبعين إمام يتنفلا وقرأت يقول دينا ومذهب فنيتنفلا أقرأت أولي Imam kera tanfla ka sababu yake oka wakati maka kilinyi note ni kumakanu ni dina bara chugoyalu abina fo imam kilin parce que obela jeni ka kumakan kera kilinyi obeka dine bara chugoya kera kilinyi abekera nu dalulia kilinyi akumakan be bora alakara yoro abebi shoko alakarama obei chieni fo ni bela jeni tiempo hali nao chaira chugo chugo abebe kuma kankele ne fo
parce que tiɲɛ in kelen de ye ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka o tiɲɛ kelen in fɔ kumakan bɛɛ bɛ kɛ kelen ye a bɛɛ bɛ kɛ komi mɔgɔ kelen ahlul bayt alayhim salam imam tan fila lo jatida la mais kelen no silamɛya baara cogoya la o ka kumakan kelen tɛ yen k'o fɔna ɲɔgɔn kɔ min na hali misigara jarati o ma fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn foyi la ten na kumakan bɛɛ bɔra kira yɔrɔ a bɛɛ sɛgɔra kira ma o la alakira b'a fɔ hadisa wɛrɛ kɔnɔ ko awwaluna muhammad wa awsatuna muhammad wa akhiruna muhammad wa kulluna muhammad. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. an fɔlɔ mɔgɔ tan naani ahlul bayt alakira naso mɔgɔ tan naani fɔlɔ ye alakira mustafa muhammad o ye muhammad ye ni sera camancɛ la muhammad al-bakir b'o yɔrɔ la a wolonwulanan camancɛ la o fana ye muhammad ye laban na fana ye muhammad al-mahdi be alakira ko daminɛ ye muhammad ye ko camancɛ ye muhammad ye ko laban ye muhammad ye ko an yɛrɛ bɛɛ ye muhammad yanni a kɛra komi mɔgɔ kelen. Allahumma salli ala Muhammad o kama an bɛna na don walada kɔnɔ n'an nana min o min fɔ Seydina Ali ma c'est que ale bi ahlul bayti bɛɛ de représentera min fɔra ale ma ɲɔgɔnna de fɔra o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Alahu Taala dari ya Rabbi Ala ka hɛrɛw k'an ye Ala k'a minɛ an ye sigi ye Ala k'a di an na Ala ka an ɲuman wuli yan'an ka wuli o y'a sɔrɔ nɔrɔ caman ye dusukun gosi ya Rabbi Ala k'o kɛ an bɛ Ala tando an bɛ Ala waleɲuman dɔn bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi walhamdulillahi rabbil alamin walada min bɛ an bolo référence mun b'a la an bɛna kɔn ka référence ninnu fɔ fɔlɔ parce que karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan yan ni nana kuma o kuma fɔ a bɔra yɔrɔ min na a référence min ale fɔ fɛnɛ n'o sera du kɔnɔ internet bi yɔrɔ bɛɛ sisan mɔgɔ b'a vérifier k'a filɛ karamɔgɔ cɛ tun bɛ min fɔra o lo wa walima o tɛ parce que leysal khabaru kal ayan n y'a ye ale ni n y'a mɛn kelen tɛ dɛ n y'a ye nin o bɛ nɔ bila ka tɛmɛ n y'a mɛn kan n bɛ a bɛɛ lajɛlen wele n bɛna na min o min fɔ yan ni aw sigira so internet bɛ yen librairie de b'a kɔnɔ a y'a vérifier pour que dɔ ka fara a ka danaya kan yala bɛ Ala k'o k'an ye hadisa mun bɛna kalan kɛnɛ kan a dɔ bɔra Bukhari kɔnɔ a dɔ bɔra Muslim kɔnɔ a dɔ bɔra Al-Hakimu Nisaburi a ka kitabuba in kɔnɔ a ye min tɔgɔ la ko rattrapage a dɔ bɔra ale kɔnɔ Usudul Ghaba kɔnɔ an bɛna hadisaw dɔ bɔ o yɔrɔ la Abu Nu'aym a ka kitabuba in kɔnɔ an bɛna na hadisaw dɔ bɔ o yɔrɔ la Tarikh al-Baghdad ale ni Tarikh Dimashq olu kɔnɔna na hadisaw bɛna bɔ Ahmed ibn Hanbal a ka musnadu kɔnɔ an bɛna na hadisaw dɔ fɛnɛ bɔ o yɔrɔ la inshallah nin bɛɛ ye sunna kitabu ye hadisa ninnu bɛna bɔ ninnu kɔnɔ mais ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka a filɛ ahlul baytu ka kitabu fɛnɛ kɔnɔ i bɛ Biharul Anwar filɛ lil alama majlisi donc an bɛna kuma min fɔ bɛn de b'a kan fan bɛɛ lajɛlen na silamɛw bɛɛ ka bɛnkan no a ma kɛ komi fan dɔ y'a fɔ fan dɔ m'a fɔ o kama an ye sunna kitabu fɔ ka tila ka ahlul bayti kitabu fɔ a bɛ yan cogoya min na a bɛ yan fɛ fɛnɛ o cogoya la n'o kɛra bɛɛ de concerné ni bɛɛ ya Rabbi Ala k'a minɛ ni daluliya dɔ bɛ fɛn o fɛn na o ye tiɲɛ de ye Ala k'a to an ka tiɲɛ minɛ an ka sɔn tiɲɛ ma ya Rabbi Ala k'o k'an ye alhamdulillahi rabbil alamin ɲininkali fila bɛ yen a jaabi bɛ ɲagami an caman ma ɲininkali fila mais anw b'a jaabi kɛ kelen ye tuma caman k'a sɔrɔ jaabi fila de fana b'a la an danna adamadenw ale ni jinɛw o dannaw ka mun de waleya o danna baara jumɛn kosɔn
ni ɲininkali kelen ye ɲininkali filanan adamadenw ni jinɛw ani diɲɛ yɛrɛ o danna jɔn de kanu kosɔn o danna kanu jumɛn kosɔn ni fana ye ɲininkali ye ni ɲininkali fila ni jaabi fila de b'a la dana mais tuma caman an b'a jaabi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye n'o kɛra a bɛ kɛ problème ye fan dɔ la ala k'an kisi o ma nin jaabi fila in a bɛɛ bɛ ala ka kumakan kɔnɔ fɔlɔ an b'ale bɔ kuranna kɔnɔ a filanan an bɛna ale bɔ hadisul qudsi kɔnɔ hadisul qudsi ale le ye hadisa ye min ka surun kuranna la mais kuranna tɛ parce que a kɔrɔ ale ni a forme a bɛɛ bɔra ala yɔrɔ mɛlɛkɛ le fana bɛ jigin n'ale ye mais kuranna le tɛ a ka surun kuranna na ka tɛmɛ hadisa tɔw kan ale ye hadisaw ye mun daraja bɛ sanfɛ kosɛbɛ ko mun ye important ye ka se fo dan na olu bɛ fɔ o yɔrɔ la hadisul qudsi ɲininkali kelen ale jaabi ye hadisul qudsi ye an bɛna n'a kalan ɲininkali kelen o jaabi bɔra kuranna kɔnɔ an bɛna aya fɛnɛ kalan an danna kan ka mun de kɛ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun waliya min kosɔn an danna adamadenw ni jinɛ bɛɛ lajɛlen illa liya'budun uslubu alhasr dankun wɛrɛ ti an na baara ka fanfɛyɔrɔ la ni alabato tɛ kaka ala le bato subhanahu wa ta'ala bato in bɛ kɛ cogoya min na darsu bɛna bɔ la kan inshallah nin ye kuranna ye an danna kanu jumɛn kosɔn o fana bɛ yen ale fana bɔra ala yɔrɔ hadisul qudsi la hadisul qudsi min ne a tɔgɔ le ye hadisul kisa ne y'a sɛbɛn tan cogoya in na internet kan a dafani bɛ bɔ hadisa lo min ka jan kosɛbɛ hadisul kisa a bɛna na bɔ internet kan n'i y'a don dɔrɔn a bɛ bɔ nin cogoya in na hadisul kisa la tumana min na an kuntigi muhammadul mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a donna ba fatimatu zahara ka du kɔnɔ kuntaga surunyana an bɛ kisa nin tigɛ wagati cogoya bolo a y'a yɛlɛ meleke zahara ka birifani kɔnɔ bana misɛn min tun bɛ fɛ k'a minɛ k'a yira n na ko seyida zahara ye fila dɔ ye bana misɛnnin de tun bɛ fɛ ka kɛla minɛ a taara a denmuso fɛ k'a ka na ni kasa ye birifani a ye birifani nin meleke a yɛrɛ la bana ni banna kira ye yɔrɔ dɔ yɛlɛ anw na ko ni bana bɛ aw la ko a fila dɔ le ye an ba zaharaw ye صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد n'o tɛ kira yɛrɛ tun bɛ se ka ala wele ala b'a nɔgɔya mais a bɔra ka so ka taa zaharaw fɛ a bɛ cira dɔ de yira la a bɛ fɛn dɔ yira la anw na a ye birifani meleke a yɛrɛ la bana banna yanni dɔɔni imamul hasan nana ka izini yala ka don birifani jukɔrɔ imamul hussein nana ka don a jukɔrɔ imamu aliyu nana an b'a fatumatu zahara yɛrɛ donna birifani jukɔrɔ o kɛra mɔgɔ 5 ala kɛra ye birifani biri o kan k'a bolo kɔrɔta ka ala seri ɲɔgɔnya allahumma ntigi alahu ta'ala haula'i ahlu baiti nunu le ye ahlul baiti wa khassati wa hammati nunu le nga mɔgɔ kɛrɛkɛrɛnninw ye ni mɔgɔ kɛrɛkɛrɛnnin bɛ fɛ dugukolo kɔ kan nunu lo wa hammati nunu le nga diinɛ tangabaga ye n kɔ ka diinɛ nin to a cogoya la yɛlɛmani foyi kana don a la lahamuhum lahami o sogo ye ne yɛrɛ sogo le ye wadamuhum dami o joli ye ne kira yɛrɛ joli ye yu'limuni ma yu'limuhum ni ko kɛr'o la n'a digir'o la a bɛ digi ne kira yɛrɛ la wa yuhzununi ma yuhzinuhum n'o dusu kasira ko kora ne kira yɛrɛ dusukun ne kira dusu bɛ kasi
ana harbun liman harabahum ni momi ahlul bayti kila ayni kila le kila wane le bo kila wasilmun liman salamahum ni momi sonoma o sona kila manere sona uma wa muhibbun liman ahabbahum ni momi yokana ayni le kanu nere yokana wa aduwwun liman adahum ni momi yo juya ayni kila le juya wane yo juya innahum minni obora nena wa ana minhum nere bora ulila mbi fen duru dari fe Allah talaika kenye kandona ke ahlul baiti faj'al salawatika wa barakatika wa rahmatak wa ridwanaka wa ghufranaka alayya wa alayhim wa azhib anhum ar-rijs wa tahiruhum tathira. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masa Allah Ta'ala mi dari salim mi bebe kenka nyogana ke oka. Allah Ta'ala mi dari baraka mi bebe na nyogana ke ora. Allah Ta'ala mi dari hine mi kenya nyogana ke oye. Eka jemi mi ka nyogana ke oye. Yafa mi binka eka nyogana ke oye fenguru. Masa Allah Ta'ala kunya jabi Jibrila tigirani aya ya ulum ko innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Ni aya ni tigira ulum kaira kafo ko alakara sumu sanya rasanya litoya pela jinina kabon nashima kabo filima kabo nyinama kabo adamadiyan nashi pela jinina. Yani Jibrila kadigi Masa Allah Ta'ala ko wa izzati wa jalali mbikalinga korotara nasibagayara mikala ala inni ma khalaqtu sama'an mabniya wala ardan madhiya wala falakan yadur wala baharan yajri wala fulkan yasri illa li ajli ha'ula'il khamsa alladhina hum tahta al-kisar. Akwa bikali aka masayana ka korota bela jenina ko diena kono nation kwa adana ni moduru ni kamukoso nasiro fleni dalulia flanana donc alakara na sumugo diena kono na fembe adana alakara kanukoso alakara ya sumugo fara ayeleka akera alakara na sumugo. Donc, ils sont flaflés. Andana kunjume koso, kanga mubarake, oye alabatui, mais andana kanu jume kono, oye alakala na somo kanui. Ni flabi nyogon kumbe ka résultat de amba qui est très très important. Andana kunu koso kanga bara mike, aleni andana kanu koso aflab na nyogon kumbe, ka kuba ira ona. Abi mi ira ona. Alabato mi ni andana kanga ke abinye ni kanuni le adana kanumi koso kanumi adana koso de alele be alabato ni abolo ni kanuni te alabato tinye ni kanuni mpora alabato tinye abolo afla noron be nyogona nirila nebi feka dalulia long kwa afla noron be nyogona ni tuwayna e ka adamade refle Adamaden dana kabo farsora aleni ni farsogo alebe bato leke farsogo be bato leke ni ole kanu ka fayin ni flale adamaden ika dankun fele ni flale ne bara farsogo ka nirobe oyika alabato ninka nobe oyika nundo efoka soroni na Nini bora farsora doron farso sara atike farso yetugoni don ni kanu ni bora alabato la doron alabato sara atike alabato yetugoni ne ya dalolia e keneka ni ne fene loro kabu katme farso yereka don kanu ni loro kabu ambolo katme alabato yereka adalolia fleni ni kanu ninte alabato le te mena dalulia saba au nani de ka donga modu flanana alakara na somo kanu
nate alabato tinye wili balu konlana ni kitabu nonon to fo katma abi shoko mena hadisa do fo sa abi shoko kan kafle nabi nate aliyu misalai ahli albayti misalai bi salamu alayhim ala kala ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna masala aliyin fikum kama salil kaaba riwayatu dola Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad riwayatu dola inna masala aliyin fi hadhihi al-umma kama salil kaaba النظر إليه عبادة والحج إليه فريدة سلام الله عليك يا أمير المؤمنين أكو إمام علي مثالا نونا يكابالي ni kaba flete nkase ka fle alabato dolo ni Imam Ali nyeda fle alabato lo ka hiji ke kata makan farida lo ni sekera momi Ali bin Abi Talib akatu ngoya alakara katu ngoya ko faridalo ko amisalam ko mukaba bo mo min kale ti kaba fe mo min kale bi kaba le kelela o tie ka bato bi se kanyewa abadan ama alakara so mo ka kanu ya bi bato nyambulo ti wamna walma ba kin to wamna ayafle ekiti kaba fe ko kaba yejugu ibn Asiliki nyesi yoro wajibu le bi nye sinkaba ma obi kana seli ka sel kibele afle kanuni bi ke sababu ye ka nyeni ke to yamina ni yi kanuni yelema ka ke juya yi abi bato be chen bolo adalola kelen fle ni keleni aflana aliyun ma alquran wal quran ma ali walan yaftariqa hatta yarida alayhi alhawd ayi Imam Ali misali yake Qur'anai ni muomi bana Qur'ana do ni muomi kibi Qur'ana jugo yado ni muomi murutela Qur'ana bolodo ek imurutela salamaya le ka salamayati mino salamayati mino aliyun ma alhaq wal haqq ma al-aid ali ni tiemi no fe tiani ali bi no fe ni muomi bana tiana do keti tiende Ali minni wa ana min Ali kerako aliyo bora lila lele bora alila ka aliyo misali yake kuma ali yele ina fo corona ba fo wa anfusana wa anfusakum ni banala kerako mi bana keralila mo bi bankela la ka to salama ya kuma o kama keraba fo man sabba aliyan faqad sabbani wa man qatala aliyan faqad qatalani ومن أحب عليا فقد أحبني ni sonala ka kanu yikira le kanu ni ya ni yikira le ni ya fa yikira le donc ni dalule adama ni min bayira ka fo ko ahlul bayt alayhim salam o luka kanu o le be batonye ambulu o ka kele o ka bambaya ka iko do maka banura e ka batole fle tien adalule do le nya ya fo Amin masa Allah Ta'ala dari ala kan sawababe ala ka heroka amin o kama ala yodule kakanu faldaya ka ke wajibi yere Qur'ana kono Sheikh Sankara ya ayakalam qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba ka ke wajibi yere de kanga ahlul baytu kan ka ke wajibi ya umma kuni mi fe ka kira sala warate ide illa al-mawaddata fil qurba oyani lingalike ko jo ko qurbani joni muntu bishira usana ayolu tofo ako Fatima wa ba'aluha wa banuha amba Fatima Zahra Ali ala Hasan wal Husain pasolule tubishira awatina ebe durul Mansur di Suyuti Abu Urwal am Allah Ta'ala dala ala kan heroka ni wala da jamne ni pour que ben ka sabati ahlul bayti ko mo ni mazhabu waroche anga lon ka fo ko be balman keleni dalulia le ko nununa be bi barakela ni dalulia doyi kelen ni no neni mimbe anga lon ka fo ko
jugu le bi nin fɛ a yɔrɔ ka jɛɲɛ ka bɔ an na silamɛ bɛɛ ye ba kelen fa kelen an ka ɲɔgɔn minɛ a ma kɛ comme ahadale bɛ ti ko sanfɛ k'olu daluliyaw de b'a la ka bɔ kuranna na ka bɔ hadisaw la ka bɔ hakilina yɛrɛ la an ye a daluliya saba bɛ di ka tɛmɛ sisan an bɛ ala dala ala k'an hɛrɛ bɛn ala k'an minɛ ye walhamdulilahi rabbil alamin walada filanan mɛ an bɛna don a kɔnɔ n bɛ a yaala bɛɛ fɛ a ka biki ale ni fɛn préparé an bɛna na calcul dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna an bɛɛ siran Sheikh Isa Jakite bɛ kɛnɛ kan an karamɔgɔ Boro yaala bɛ a danse Boro ala k'an hɛrɛ bɛn a ye bikiw bɔ a ka fɛnw bɔ an bɛ calcul dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillahi rabbil alamin mɔgɔ o mɔgɔ ni yi san 60 sɔrɔ yalo san 60 san 70 san 80 a ka ca kɛnɛ kan yan mɔgɔ o mɔgɔ ni yi san 60 sɔrɔ a ye kuma nin mɛn ka ɲɛ dɛ ni yi san 60 sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i ka sunɔgɔ 24 heures kɔnɔ i bɛ sunɔgɔ 8 heures de temps sofɛ sunɔgɔ ale ni tilefɛ sunɔgɔ ale ni fajiri kɛ selila ka ban sunɔgɔ min bɛ yen ni tile bɔra dɔw bɛ sunɔgɔdenninw dɔ kɛ n'a y'a sɔrɔ n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ kɛ heure 8 24 heures kɔnɔ ni mɔgɔ min ye san 60 sɔrɔ ni ye heure 8 ni jati ka taa se san 60 a bɛna bɛn san 20 de ma donc san 60 kɔnɔ i yi san 20 kɛ sunɔgɔ kɔnɔna na san 60 san 20 kɛra sunɔgɔ de kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ ka baara fɛnɛ heure 8 don 24 heures kɔnɔ a bɛ heure 8 baara de kɛ i n'a fɔ dɔw bɛ yɛlɛ 6 heures du matin ka na jigin 14 heures n'i y'a jate minɛ heure 8 dɔw bɛ yɛlɛ 14 heures ka jigin 22 heures heure 8 dɔw bɛ yɛlɛ 22 heures ka jigin 6 heures du matin o fana ye heure 8 ye walima dɔw bɛ yɛlɛ sɔgɔma ka dɔ kɛ ka jigin ka tila ka dɔ kɛ wula fɛ a bɛ bɛn heure 8 ma bon n'a y'a sɔrɔ i bɛ heure 8 baara de kɛ 24 heures kɔnɔ o heure 8 ni n'a y'a fara ɲɔgɔn kan san 60 n'i y'a sɔrɔ waati min na i y'i san 20 de kɛ baara fɛnɛ kɔnɔna na san 20 i y'o de kɛ baara kɔnɔ donc san 20 sunɔgɔ ale ni san 20 baara n'o bɔra san 60 la don san 20 de bɛ to i bolo o san 20 ni i ka denmisɛnniya la yanni i ka balikuya san 15 ye ale ye yanni i ka balikuya seli dɔ i y'a kɛ i ma seli dɔ kɛ i y'i dɔ ɲɛlɔ i yɛrɛ ma dɔ ɲɛlɔ dɔ ɲɛna dɔ ma ɲɛ a ti ɲɛnabɔ san 15 ni kɔnɔ ɲamalɔ t'a la o san 15 ni an k'ale fɛnɛ bɔ san 20 na a tɔtɔla san joli san 5 de tora i bɛ baro kɛ i bɛ télévision filɛ a bɛ taa temi yɔrɔw la a bɛ dumuni kɛ ka tabaliw kan ka baro kɛ furusiriw ni denkuluw la n'an y'o fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra 30 minutes ye n'a y'a sɔrɔ n'o ye 30 minutes ye 24 heures kɔnɔna na 30 minutes yala a ka ca n'o ye mais an b'a kɛ ten quoi an b'a jigi ten san 60 kɔnɔ ale bɛ bɛn san 3 de ma san 60 i ka baro n'i ka temi ani télévision filɛ n'o ɲɔgɔn na san 3 san 60 kɔnɔ i y'a kɛ o de la san 5 min tun tora san 3 fɛnɛ bɔra la san joli de tora o san 2 ni de i ka alabato se ye san 60 ala y'a d'i ma i taara lo masa ɲɛfɛ kiyama ni makaraya to san 2 ye ko nin de alabato san ye e bɛ kisi ya
kisi be san 60 ala yi san 60 di ma e sera ka mun kɛ an bɛɛ bɛ ɲininka an si la dɛ la tazulu qadamu imri'in yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'in an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa wa an wilayatina ahlal bayt. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nye ngalen bambe konna nani mogo shiti kisi ala abambe konna afole mi an umrihi fima afna samin diri mawo sambi woroni sambi shegin sankeme ibise kay bolo shimule bake ele yake ambe be kene kaya ibise kay bolo shimule ma ne ala yi nga ni sambi worodi ma ina nan soro ya fen kilin yirana ibise ka kishimi kama kado aljinena afonyana ansigini amna mulefo son excellence capitaine Ibrahim Traoré n'allez y gala beaucoup bobo roba fait aba pour plus de 20 millions de burkinabé nyoka horoya doma nyoka fierté choko nyoka jamana choko oma koka horoya doma ka dugu kele ka jamana lo asenka ka drapeau korota fo sanfé Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. No ishe kamena nyilinga Idrissa kamena abafo konye kurana ton nya kriye duguina katabulu mo be do akono ka kurana korota sanfé bobo kono ya ala no yi chiye mbla aljine kono ale biteme abita aljine na no ishe kundulu nyilinga kelengele Cheikh Boro be kene kaya abi zetu nafo ne le kera mo foloye kakara mo fala nyonka ka wajuli ke radio bona ni zetu na kriye Cheikh Isa ne le yake Cheikh Isa e Cheikh Boro Cheikh Yanta be kuma Cheikh Sanogo be kuma yabawo nene tunte mafazo to bi digela dinga konnana nlora kene kan dafi son ka karamo che babi ya orola Cheikh Jire hafizahullah olube ka kuma Europe o Cheikh Yakuba Jire muno beka kuma ka Europe Cheikh Yahya hafizahullah sangara botola fle Karbala sesan otala ndombe ka amama do akuna ni on ni ngala sesan amna mulefo sambi woro amena mulefo solution du melebara solution du melebara amba ahlul baiti ka nafado do ya wala salamu alayhi amini bera trape tuajme afola mi eka bama eka sunungoni agele maika ke alabato yi afola yole samu amin tara sunungora tin ja to biseka ke alabato yi abike alabato yi tuajme nibina na la wakati mina bama eka selgita man bata ala taharatin ma bata wa firashuhu masjid sadaka rasulullah sallallahu alaihi wa sallam amangere selgita do ekala hanni selgi ni kena ekon kala ekalikan ekaglankan kaso selgi bila ala kala ko ni yoke illa la ekaglankan ni selgi mi kika glankera misiri le fokata se so mama mule bi misiri kono seli lebe Kurana kana nebe dengulu aleni furusiru aleni urudilu ole bi misiri konana tafsir lebe misiri kono na fora kika glan yele manaka ke misiri ibini bele kera isunungoni abebi sebena balagera fokata se so mama selgi baleke nebi talala ika selike ni ninke ebe alabato le konana ati fotu ne ko sunungo abi fole ko alabato ambe bi sunungo yele mate ne kake alabato yi
oko ika bara samunga minkera bara kono bama bara ni ka yelema ka ke alabato fene obeke chuya jme afola mi e bara ke mi ka di alai ala be bara mi fe parce que c'est ka don bara dora kota bi mina ke be alabato alela atinyo mo me ka bara e lo feri mo me bi bara ke casino kono mo me bi bara ke boîte de nuit kondana yalo ala kota yorolo ati seka yelma ka ke ala batui iseka ala kota ke ka ala batuna ya let seka ni ebi bala li yala bala mini akadi alai slameya ka nyetra bara Burkina Faso ka nyetra bara photocopieuse mibika bureau kono bara ke ro talo e mankanga ale labla kake deun taye kake teru taye kake signyon taye katoko beka photocopie ke orola mobili mimbi bolo essence mimbara eta talo abeke ka eta bara like Sedna Ali salamullahi alayhi anaka ministry londora obi faso obi jamana kunko fora sofela tunu lampa meneni be obukumana faso kungulu faso kunko kan yani doni Sedna li grina doron ka lampa fie ka fa ani mibi masala ke la ministry ni ale ka bako yara ami yelen kono bi dibi doana ya amiral mu'minin ko akera choya jime ako naam antu bi faso ka kuma na wakati mina ami manto ka kuma na wakati mina abi daga anye lampani ka mena otmaina parce que manto ka kunkolo lampani bi mena otmana petroli mimbara faso e manto ka petroli le bara lampani manto ka lampani mais ele nana don ire ka kunko personnel le la se ba fora ni nyana o ti se ka fo ni nyana ka so lampani menenbe no kera ni ala janfa ni kira janfa agrina ka lampa fa wole kam salamu alayhi amin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ni ka baraka ni tuwaya ina warmi iba sorola bara in kono akata halala sirakan akana ke ka kurutu fuyi ke yoro wero la abeka ta ka dembayara akata ibani fara akaka ka salame ya korota ka imamu fle ka desebarato fle ka yatimon fle ni kene ni nyona ka demenayi o nyona nunu na kera osara nunu kan anyena adafara ika bara infene yel malaka ke alabato yi oko abna baro munke aleni abna television mun fle dawabitu lebe abela jenina nebi sherifula television fle alhamdulillah halala le ba kon lala fetna bo akono mi durumaye nebi na television bon to fle journal yoro documentaire yoro nunu me feyeto mun ba kono bi ya fawluma abi yel ma fene ka ke alabato yi aka baro ke yoro la ayo nyamoro ya ni dumanka keli amse ka Burkina lo choya jume amse ka president de me choya jume Burkina yele bi nyeta soro choya jume la anga demba yo bi nyambolo anga kanga mulike ayi nyongo wasuya ni nyumanka keli baro yele bi yele makake alabato yi kaula donia kafo kene isan mai akunchera ni salat ala nabiyyi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad
Ni anga korofo galamani tengu ambalakaw ambadonga fo olu joro fenete fitini bara nuna. Femye Madame Samake ne Kadijatu Touré alebe bo kaka nisodia na kanimsi wasayira ana fokata se haklina mi yere bu bla mauludu bara nuna anga je anga baka sorolon la sa nyogon fe. Kenen sigira kira kanunu koso mauludi anga prophète bay ale kanunu na sira sansa amanya na maya o kenele yatu ambebi ambi ali Traoré an wele ka bonye do ambulu neni nga jekulu onye limaniya musowi sambe ambake na be do ran fana be anga la nyini sini akabla anga midianna sini prophète bi wuli yoroni anga ka kofe anti do wara nyino ko asa an shitalo an bebi na taili an bi fe ka tugu prophète ka jama ko olo ko ni kadanyi na nya ali ko mene no lu fone prophète ko mene anga jama am tugu am ke vago keleni olo ambe wele kam mi ne fe ka di islama bema ni ko ni ya me imai ka to ko fe ni ya me ko mawludi be hali ma wele ikan kana parce que an kuntigi anti selinda ma to fo soma fo soufe ni bi seliba le to le fo no kwa ka feti be mu ni bi to ko fe ni ka kene koni ali man kene bi de me kana ala ba no ya donc an ba fo be mawludi titulo ne fe ko ni ya me bi na ala kama ko lo mo ko te ni sera ka dorome kelendi akan ali ma dorome kelen soro ni ya dumunu fana soro ka dum akan ngani ya iralo war ko te amba nyini befe mo islamai comme mawludi mine no sebe ambi jamana fana ala ka jamana nyesuma captain Ibrahim anga duwa bayi ala ka fanga se jamana na ala ka nyesuma ala ka na ka nyesuma na Musa ala ka yino bera nyana mayine ka nyero aw yera ani bara ala ka bolo mara Aun sera ka fitini mi fara ɲɔgɔn ko lase aw ma ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ ka sanga ni Novembre kalo ye san 2025 a Cheikh Al-Fadil Badra Ali Traoré san o san a bɛ mawludu kɛnɛba min labɛn an bɔra ka ɲinɛ baaraw de yira aw la a b'a ɲini Ala fɛ bilasiralikan nafama minnu bɔra ka lase a fɛ ya Rabbi Ala ka mɛn tulo ɲuman di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ o de ka bon ni a bɛɛ Ala ka o nɔgɔya an ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ mawludutigi bonya kama ani mawludu hɔrɔma kama ani mawludu barika kama Ala ka an ka jamanaw bɔ bolo la Ala ka hɛrɛ jidi an ka jamanaw kɔnɔ ka hɛrɛ jidi jamanadenw ye haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تقي الله محمد